An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la setuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 na juillet kalo don bi y'o tile 6 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye saliba kalo ye bi y'o tile 7 ye jate la san kalo 12 don hejira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ. Kawladan k'a fɔ jariwala tigilamaw yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Moti marabolo ye kuna sini kana kunungo fo ye wulikajɔba dɔw kɛ ka ɲɛsin sungɔgari yɔrɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ kolonɛl Asimi Goyita ye ale ye tamato ta kunungo ale tun bɛ ɲɔrɔkaw fɛ yen ka taa sumakilan baaraw ka t'olu baaraw don ɲɔrɔkaw fɛ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi dabe maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo yɔrɔ caman na bi sango B6 marabolo dabe maaw ye bi sunɔgɔtu ye jariwala tigilamaw b'u sɔnsanga ni waati bɛlɛlen kɔnɔ na kunungo k'u nana ni marifaw ye dugu dɔw kama ye kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi seli sera sirabakan kasaraw olu bɛ ka caya kunasini ni kunungo olu fila bɛlɛla sirabakan kasaraw bɛ ka kɛ Bamako kɔnɔ na ka maa dɔw ni to ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ ka kunnafoni la paba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn ka fɔ an ka Mali jamanatigi kolonɛl Asimi Goyita ale tun bɛ ka dɔn ka fɔ ɲɔrɔkaw fɛ kunungo o taama kun de dɔɛrɛ ye dɛ ka taa ye kɛnɛ kan balo tila min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ san o san an bala k'a fɔ dɛsɛbaatɔw ka se ka balo di jamana kɔnɔ na sago i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya jugu min bɛ jamana kɔnɔ na an yɛrɛ dama ka se ka kun n'o ye cogo min na min bɛ n'i y'a sɔrɔ faso ale ka se ma kɛ min ye balow bɛ tila ko dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw n'u donni de taara kɛ ɲɔrɔ kunungo jamanatigi jiginna avion na jamaba tun bɛ yen minnu y'a kunbɛn fa kunbɛlen ɲɔrɔkaw fɛ yen u ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamanatigi k'a dɛmɛ an bala k'a fɔ jama kɔni bɛɛ lajɛlen ka nisɔn yira a ka jiginni na an bala k'a fɔ ani minisiri 11 ani CNT maa ɲɛma olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na kolonɛl Asimi Goyita ani maaw kɛlen kɔfɛ ni ka foliw kɛ min ka dɔn k'a fɔ ɲɔrɔkaw ka mɛri ale da sera ma gɛlɛya minnu bɛ bi na ɲɔrɔ n'a lamini yɛrɛ kan a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a sɔrɔ dɔ ye bi lakanako ka taa se kurangow ni kalangow ni jikow ni a ɲɔgɔnɛ caman a y'olu foliw ta ni ka ɲɛsin jama ɲɛma ma u bɛ wulikajɔ minnu kɛ k'o ka laɲiniw ye ka ɲɛsin a ma o kɔfɛ ka foli ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga maa ɲɛma ma an balaran k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsi musow ye olu nana i ka dɔn ka foli ta ka ɲɛsin Mali jamanatigi ma an balaran k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra ka ɲɛsin olu ma sango jiw olu sɔrɔla dɛmɛɲɔgɔnya dɔw ka ko a nana ɲɛ k'olu kɛra ɲɔrɔ u ye foliw ta ni ka ɲɛsin a ma an ka jamanatigi ani ka dɔn k'a fɔ maa caman ye ɲɔgɔn ye min ye mɔridiw ye foliw taara kɛ olu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min y'an ka jamanakuntigi ye ani ka dɔn k'a fɔ ɲɔrɔkaw ka sirifikɛ n'i y'a sɔrɔ o ye nbu ye a n'o ye ɲɔgɔn ye olu maa fila u ka ɲɔgɔn ye min bɛ wele nazarakan na ko huis clos o kɛra i ka dɔn ka fɔ u fila yɛrɛ an bala k'a fɔ hakilila falen dɔw kɛ o kɔni ma kɛ maa ɲɛna kumaw la min ka dɔn ka fɔ nin taama in o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamanatigi k'a ka sanagurun ta ni ka segin kana Bamakɔ maa caman ka fɔ la nin baara min filɛ nin n'i y'a sɔrɔ a taara balo min n'i y'a sɔrɔ ni ka taa o yɛrɛ baaraw kurumbu karili la n'o ye balo tɔni 70 ni kɔ ye maa 1,000,000 n'i y'a kunkanfɛ olu de bɛna o sɔrɔ o baaraw tila ni baara olu n'u donna maa caman ka fɔ la ko nin min kɛra nin nisɔndiyakoba ye hali bi ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka nin ko in ni ka se k'a dili dɔ ko dɔ bɛ dɔ la a bɛnnen bɛ waati gɛlɛya kɔni ko bɛ jamana kan ne nin baaraw taara ɲɛfɛ k'a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya jugu min bɛ jamana kan sago dun ka fa yɛrɛ e ka dɔn o tɛ ka sɔrɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka da taara o ko la an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min kɛlen filɛ jamanatigi fɛ nisɔndiya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye maaw sɔrɔ yɔrɔ in na suma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛna tilan a bɛna kɛ cogo min na jamana ɲɛmaa y'a n'u don cogo min na u ka baara in bɛɛ lajɛlen k'o hukumu kɔnɔna na sango gɛlɛya jugu minnu bɛ maaw senna bi o gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ sirabakan kasara o bi ka caya sango ni seliw kɔni ni olu sera ka ban i ka dɔn k'a fɔ sanga ni waati bɛlen kɔnɔ sirabakan kasaraw kɔni olu bɛ caya dɛ sirabakan kasara dɔ kɛra min badilabugukaw fɛ yen an b'a lɔn k'a fɔ ka dɔn k'a fɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra ntɛnɛn sufɛ ni ka dugu jɛ kunungo tarata la o kɔni kɛra kasara ye ko maa fila ni tora la kari dɔ ani ka dɔn k'a fɔ arabukati dɔ k'olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma seereya fila o kɛnɛ kɛ olu b'u ka seereya di an k'olu lamɛn. K'an kɔni bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ seli ɲɛkɔrɔla in na mɔgɔw k'u jantu yɛrɛ la u ka bolimafɛnw boli dɔɔni dɔɔni n'u sera fe la
k'a fɔ ko sufɛla don ko tilefɛla don k'u jɔ ka fɛ accepter kosɛbɛ mɔgɔw k'u jantu yɛrɛ la seliɲɔgɔnkɔrɔla in na parce que a ye nin k'a ye cogoya min na an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ minnu fatura Ala ka hinɛ u la bon excès vitesse b'a la ani ka pando sufɛla fɛ mɔgɔw tɛ sɔn ka jɔ fɛ la o fana bɛ na ne nin ka suguya fana ye wallahi an sigilen don kari kɔni bɔra yan fɛ ne a y'a mototigi dɔ sɔrɔ yan fɛ ka gosi ne yɛrɛ ne sigilen don yan dɛ an sigilen don yan mobili a y'a dingɛ pan ka taa fo yan fɛ bon machine de y'a lajɔ ne kɔni ne ka jateminɛ kɔni vitesse de depuis yan fɛ a bɛ ka vitesse de la kari fila de don dɔw bɛ kɔfɛ dɔw bɛ ɲɛfɛ an ka dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an kisi an balona k'a fɔ ni tun ye Badilabugu ta min kɛra n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn sufɛ ni k'o dugujɛ kununko tarata la kununko tarata kokura sirabankasara wɛrɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ mobili dɔ fana ale bɔra 3e pont fɛ ni k'i funda ka ɲɛsin maaw ma station min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Musabugu sira kan o fana kɛra i ka dɔn k'a fɔ kasara ye station ya tago yɔrɔw la maa fila fana o ni turula muso dɔ ani denmisɛn dɔ o min kɛra Siri Kulubali kɛra cɛbɔ ye k'ale bila ka taa kɛnɛ kan a kɛɲɛnaba dɔw bɛ Sirike ɲininkali ko la o ye kuma min fɔ n'o ye Baba Kulubali an ka lamɛn Baba Kulubali bon sisan mun kɛla nɔ sɔgɔmada in na ne bɔra station ɲɛntaw la nana jɔ n bɛna n ka sanji ta bon feerekɛla dɔ bɛ yɔrɔ nin na nana jɔ n bɛ sanni kɛ dɔrɔn mobilitigi dɔ ni élan bɔra pont sanfɛ ka na o de nana don an bɛɛ la cɛ k'an bɛɛ balayer ka taa mɔgɔ fila yɛrɛ sala a ko la quoi muso kelen denmisɛnnin fitinin kelen u tun bɛ ka taa sugu la choc de y'olu sɔrɔ quoi bon a sera moto ma moto 5 bɔ ne yɛrɛ ta nɔni ne filɛ nin ye nin kɔni ni kalama dɔ tun bɛ ka boli tɔgɔ la sɔgɔ dɔ la an ka ca a bɛ n'a fɔ ko min wulu fatɔ a tun bɛ ka boli ka ca ni élan yɛrɛ de tun bɛ na a nana don an mɔgɔ baden de la maa min yɛrɛ tun ka mɔbili bolo a bɛ lahala jumɛn bon a kɔni tununna n m'a dɔn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔni mais dɔw kɔni ko k'a bɛ secteur kɔnɔ yan kɔni mais ne kɔni m'a ye ale bɛ se ka tunun cogo di bon o bɛ se ka kɛ adamadenw komi cogo y'an minnu sɔrɔ mais mɔgɔ minnu nan'u jɔ langali ka ɲini hali ne yɛrɛ ka essence bidon tununna n ka 40 litres a tununna jama cɛla ne yɛrɛ ka taa change ta dɔrɔn ka na jɔ dɔrɔn ka jɔ u y'a ta ka taa n'a ye yɔrɔ kɔni o tigilamɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a bɛ fɛn wɛrɛ fɔ bilen adamadenw an ka taa dɔ dɔɔnin an ka taa dɔ dɔɔnin ne ɲɛ b'o dɔrɔn adamadenw ka taa dɔ dɔɔnin n'an taara dɔ dɔɔnin an bɛ se perese kojugu bɛ na ni sarajo tigɛ ye an balona k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka se joona i bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin n ka bakɔrɔni mɔgɔ ka ko o dun ka fisa foyi tɛ bɔlɔ la ye dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka taa dɔɔnin dɔɔnin o de b'a to an bɛ se joona hɛrɛ fana na Ala ka kɛ ten ni seli ɲɛkɔrɔlaw sera fɛn bɛ fara nin bɛlɛ ka san o san nin n'a ɲɔgɔnnaw de don an ka sabali an ka taa dɔɔnin dɔɔnin an ɲuman ka se o de cɛ ka ɲi Ala k'o hakili ɲuman d'an kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an balona k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ bi na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na gɛlɛya kɔni cɛnɛla ka kan fura foyi tɛ yen ne maa bɛ se k'a fɔ bi ko maaw jigi dalen bɛ nin kan gɛlɛya ni gɛlɛya sumaw de dɛsɛlen bɛ ka da dugukolo fɛnsɛlen bɛ jiko tɛ wa foyi tɛ marifatigiw bɛ maaw ni forow cɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u tɛ ka se ka taa foro la u kɛlen bɛ dabalibanko ye dɛ u bɛ tila ka taa dugu dɔw bɛ yen minnu ye bɛnkanw ta u b'a fɔ aw ka nin ka baara bɛ kɛ wa ninnu ta ti kɛ aw ka foro bɛ se ka danbɔ dɛ e bɛ t'i ka foro la nka nin tɛ se ka taa ka foro la k'o sɛbɛn kɛ k'aw ka dugu ma jɛ ni bɛnɲɔgɔnya ye jariwala tigilamɔgɔw ka hakili la k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔ na an bɛ jamana min kɔnɔ na o lakɛnɛbaw kɛrɛnkɛrɛnna jamana mara ɲɛmaaya bolo a bɛ ka maa caman dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ sango ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma min ye wulikajɔ kɛ nin bɛ besi marabolo kɔnɔna na kununko fana besi yɔrɔ la marifaciw tun bɛ sen na kunna sini ta kɔfɛ n'u nana baganw cɛ o y'a sɔrɔ dɔw fana ye kelen kɔnɔ na u taara machine dɔw fana minɛ ka dɔw fana jeni ka taa ni moto dɔw ye u kɔni bɛ ka kɛ yɛrɛ u ti taa yɛrɛ bila waati bɛɛ u bɛ foro kɔnɔ na ka nin gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma besi marabolo kɔnɔna na min ye bedisikaw ye k'u taara yen fana sango ko préventika di an ma Dirisa Jara b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na ka bɔ bedisi ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn Dirisa Jara an bɛ don min ko bi bedisi kɔnɔna na ko wulikajɔ kɛbaaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ daminɛ ye k'u tarata fana k'u donna a ka mara kɔnɔ a ko kɛra cogo di Ablaye u nana anw fɛ yan Ala y'a kɛ u nana an ka dugu daminɛ u camanba yɛrɛ de nana u nana bɛɛ ci fɛ ka bɛn 11h waati ma kununko Ala y'a kɛ u nana sɔrɔ geriw bɛ foro kɔnɔ an bɔra k'an b'u kunbɛn min kɛ u ye geriw don an n'u cɛ a ma se ka gosili kɛ joona mazintigi minnu tun bɛ foro la n'u tun bɛ ka foro nɔɔni u kɔni y'o mazin minɛ ani ka taa ni moto kelen ani ka moto kelen jeni o baara kɛla anw fɛ yan kumakan min b'a anw fɛ k'o fɔ faamaw ye u k'u kɔfilɛ anw na halisa u k'an dɛmɛ u ka wuli ka jɔ ka cɛsiri kɛ an bɛ se ka malow turu cogo min na dɔw ka piɲɛriw donnen don dɔw ka piɲɛriw yɛrɛkɛlen don dɔw ta ma se ka don yɛrɛ min bɛ fɛ k'a f'i ye o ye nin ye. an balona k'a fɔ nin tun ye Dirisa Kanɛ ye nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ de bɛ kule la k'a fɔ anw dɛsɛlen bɛ ka taa an ka foro la o tɛ nkalon ye dɛ bɛɛ de bɛ kule la k'a fɔ anw dɛsɛlen bɛ k'an ka foro sɛnɛ o tɛ bɛ fangafɛn tɛ fangafɛn ye dɛ an bɛ fɛn min fɔ hali bi u ka wulikajɔ kɛ n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la ɲinɛ kɔni sɔmiɲɛ kɔni yɔrɔ camanba de bɛ bi minnu bɛ yen dɔ yɛrɛ tɛ dɛ marifatigiw donnen bɛ u ni forow cɛ wa faso ka marifatigiw tɛ dɛ bamanjiw ka maaw bali ka t'u ka forow la jamana kɔnɔ ni jamana ma wuli ka jɔ an ka jamana kɔnɔ na suma da bɛ ka fɔ ɲinɛ gɛlɛya la san nataw kɔnɔ na a bɛ juguya n'o ye dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala kana s'o ma
Namborai mi lakanabali ale be kranari kado ka fɔ Sɔngɔgar dan hakili bala u ye sugudenw de fa sugude caman ba ka u ka moblu jeni ma caman ni tora la muso dɔw muso kɔnɔmaw ni denbatigiw u caman ba ni tora la o waati kelen kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw tun ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa kɛnɛ kan ka yira ka fɔ ni Ala sɔnna ma min ye ministre bɛ lakana kunna k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛ kɛ ko a ɲɔgɔnna tɛna kɛ nka hali bi nin yɔrɔ in na olu taalen ni sisan cɛ ko a kɛko 24 bonyanko bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kɛ yɔrɔ kelen na hali kuna sini kana kunungo fɛ u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛ san yɔrɔ kelen ma yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Kadar b'an bolo ni waati na Kadar Gindo an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kadar Gindo ka bɔ Sɔngɔ. Kadar Gindo ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛndon ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Sɔngɔgar min bɛ yen kabini kumaja ni gɛlɛyaw bɛ ka ta ka ɲɛsin ma fo maa caman ni tora la sugudenw ko halisa ko kelen bɛ senna ntɛnɛndon k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma kunungo tarata fana k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma a ko kɛra cogo di. Abulaye Kulubali an kɔni kamana gannen don de tiɲɛ yɛrɛ la Sɔngɔgar yɔrɔ kelen na ntɛnɛndon an ka ekɔliso directeur ani an ka dukombo mairie Abulaye Yanoge u mɔgɔ fila ani an ka denmisɛnnin dɔ u taatɔ Bayangara sugujɔ la ntɛnɛndon banbanci ninnu ka wulila ka baga u ma mɔgɔ kelen kɔni ni tora la mɔgɔ fila olu sera ka échappé an ka maire conseil ani école directeur olu kɔni sera ka échappé donc o kɔnɔna na dosow nana mɔgɔ ninnu bolila ka taa u taara n'u ka moto 3 bɛɛ mardi don o yɔrɔ kelen na fana an ka mɔgɔ 4 u taatɔ Bayangara sugu la u taara bi u kan u taara ni moto kelen donc u ma se ka taa ni moto kelen o kɛra mardi don vraiment an bɛ wele da ka ɲɛsin an ka colonel Sadio Kamara ni hakili b'a la Sɔngɔ wagati dɔ la dɔgɔjɔlaw u taatɔ dɔgɔjɔ la muso kɔnɔma ani denɲɛrɛninw u ye mɔgɔ caman de faga mɔgɔw ko mɔgɔ 33 mais hali bi a nombre ma dɔn hali sisan vraiment an kɔni kamana gannen don an bɛ weleli kɛ Bayangara sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ u bɛ ka na bin an ka dɔgɔjɔlaw kan a ye na an dɛmɛ u tɛ taa fo tiɲɛni bi kɛ mɔgɔ bi sa ka ban wagati min na dɔrɔn donso b'u gɛn mɔgɔ ninnu b'u boli ka taa n'u bolila ka taa dɔrɔn sɔrɔsiw bɛ na u bɛna yɔrɔw lajɛ u bɛ taa tiɲɛ yɛrɛ la Abulaye an kɔni kamana gannen don yɔrɔ in na dɛ colonel Sadio Kamara ani colonel Ismail Wage u taara Sɔngɔ yɛrɛ dugu kɔnɔ ka layidu caman ta ko n'Ala sɔnna ma k'u bɛna garde kan sigi yɔrɔ in na n'Ala sɔnna lafiya bɛ na cogo min u ye kuma caman fɔ ko n'Ala sɔnna ko an k'an sigi dɔrɔn ko sɔɔni ko an bɛna résultat ye an bɛ ka résultat min ye don o don mɔgɔ bɛ ka faga olu bɔlen kɔ ni attaque 24 de don o don a bɛ kɛ yɔrɔ in na ani Bayangara yɛrɛ ye 15 km ani Seware yɛrɛ fana man jan a b'a la ka fɔ jamana lakanabagaw k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ kosɛbɛ ka lakana sabati yalima aw ka mara la o baaraw man n'u don ye wa an ma foyi ye k'a minɛ Seware fo ka taa dun Bayangara la mɔgɔ 33 o fagalen kɔfɛ diɲɛ don o don mɔgɔ bɛ sa yɔrɔ in na k'a minɛ Seware fo ka taa se Faro ani Sɔngɔbi yan nɔ don o don mɔgɔ bɛ faga don o don attaquement bɛ kɛ dugu min bɛ wele Sɔngɔ musow ni denmisɛnninw u taatɔla lɔgɔjɔ la bisi jenina yɔrɔ kelen yɛrɛ de don o don attaquement bɛ kɛ don o don u bɛ mɔgɔ faga yɔrɔ in na banbanci ninnu a fɔra a ka ca ni siɲɛ caman ye an tɛ ka nɔ foyi y'a la tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɛ wele da hali sisan armée monte en puissance an kɔni ma jɔyɔrɔ foyi ye yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la u ka na an ka yɔrɔw sécuriser an bɛ se ka lafiya cogo min ni sɛnɛ ma kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ ye ɲɔ sɛnɛ yɔrɔw de ni sɛnɛ ma kɛ kɔni a bɛ gɛlɛya an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Kadar Gindo kan ye o kɔfɛ kunungo fana ja ko o mara kelen ninnu fana kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ kokura ka se ka na maa dɔ kasarani na o kɔfɛ musolakaw ye wulikajɔba kɛ ka taa Bayangara yɛrɛ ka taa u ka mara ɲɛmaa yɔrɔ la k'a fɔ tiɲɛ la ka kan ko in bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ dama Adama Karambe b'a bolo nɛgɛ ka nin waati na e jɔnni ne tɔgɔ ye Adama Karambe ye premier vice président mɔgɔma Baginɛ sɔrɔ dɔgɔnɔw ka association ba mun bɛ yan Adama Karambe ye kunnafoni sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko wulikajɔbaw bɛ ka kɛ Bayangara marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ wele ko Bɔjɔ ko kunungo ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ ka mɔgɔ kelen bɔ ni na yen nɔ a ko kɛra cogo di kunungo sɔgɔmata fɛ 8h 9h banbanciw dɔ kun nana u kun b'a fɛ ka dankari Bɔjɔ dugu kɔnɔ Bɔjɔ dun doso kan dɔ bɛ yen u ni doso karila ɲɔgɔn na u ka donbaliya la u ni doso kɔni mɛnna muguci la dosolakaw kɔni y'u fuse an hakili la tare jaja u taatɔ la kamalen dɔ kun bɛ cikɛ la ale yɛrɛ u ye a kun bɛ na a senkara ta u y'o fana tire ka faga mankan bannen fo tile gana mɔgɔw bɛɛ nalen ɲinini kɛra la ko kamalen ma na u taara lajɛ a feerelen dalen bɛ yen nɔ o kɛra kunu sɔgɔma mun kɔra Bɔjɔ ni Bayangara a 15 km Bɔjɔ a bɛ gudɔrɔnda la hali dugu min bɛ gudɔrɔnda la bi Abulaye
a tɛ ka kisi. Adama Kɛran bɛ o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko sɔngɔ musolakaw wulila ka taamaw senna ka taa Baɲangara ko kilomɛtiri 14 Boɲango ka t'u ka dusumakasa yira mara ɲɛmaa la ye. O kuma ye tiɲɛ ye wa? Kuma ye tiɲɛ ye. Abulayi dusukasi bɛ mɔgɔ bila ko caman na. An ka yɔrɔ la musolakaw fana sigira ka lajɛ cɛli mun donna sɔngɔ kun ɲina toro se toro. Fanga ye fɛn bɛɛ f'u ɲɛna o ma bɔ a sira fɛ. Olu fana ko u bɛ ŋaniya siri sɔngɔ muso mun bɛ se a sen kɔrɔ mɔgɔ si ma tɛ yen. Bɛɛ sira minɛ ka Baɲangara ka taa guvɛrnɛri sɔrɔ yen k'aw ka cikan f'u ɲɛna o ma da guvɛrnɛri la taara hali kumandan fɛ ko toro se toro n'olu ye maliyɛnw de ko malikaw kɔfilɛ ko u cɛw bɛɛ bɛ ka faga ka ban hali olu fana tɛ se ka taa sugu la u ka sugujɔ mobili a tigɛra a mɛnna. Baɲangara fana muso jɛkulu dɔw ye o a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dukɔnbɔkulu kɔnɔ muso mun dugu cira minnu bɛ yen dugu caman ka musow faralen bɛ Baɲangara dugu kɔnɔ olu bɛɛ ye u dɛmɛ. Baɲangara musow fana o ma sigi dɛ o ma sigi ko ni nin musow ye 14 kilomɛtiri ka taama ka na k'an ka faama sɔrɔ an fana bɛ tugu aw kɔ a kɔni kɛra nin cogo la an bɛ welewele da tɛrɛsɔn mɔgɔw ye sisan an bɛ yɔrɔ min na walahi sa papa kɛrɛnkɛrɛnniyana commune de Dukombo. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Kɛran bɛ ni tun ale ka ɲɛ an bɛ fɛn min fɔ basigibaliya a bɛ ka cogo jamana kɔnɔ na hali bi yarabi Ala jamana Ala ka sigi basigi minɛ kɔnɔ n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔlɔ la dɛ an ka jamana Ala ka kɔlɔsuma n'an bɔra yen bandaw tile la k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmayaso la cɛ min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Kalilu Dunbiya ko ale kɔni i ka dɔn a minɛna minɛni minnu kɛra ni siga tun kelen b'u fɛ i ka dɔn ale tun b'o la ko fɔ nin yɔrɔ in na wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra k'a fɔ ko a nɔ tɛ ko la ko a ka bila k'i ka dɔn ko kiiritigɛlamaw ma sɔn a bilali ma min y'a nɔfɛmaw ye olu ye fara ɲɔgɔn ba kɛ kunungo ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka déclaration o kalan na maa min fɛ o ye Saliya Mariko ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Saliya Mariko. Bi déclaration in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an jɛɲɔgɔnkɛ a n'an balimakɛ n'o ye Dr Kalilu Dunbiya présidence secrétaire général kɔrɔ bandaw ka wagati la nin ye an ye a san kelen na ale kunu nɔ minɛna ka yira k'a fɔ ko banbaliya wale dɔw kɛra jamana kɔnɔ ko a sen bɛ o la. Sɛgɛsɛgɛliw ni ɲinini bɛɛ lajɛlen kɔfɛ san kelen tɛmɛnen n'o ye an ka jamana sariya bonba mɔgɔw ye an dalen don u la u ye papier bɔ sɛbɛn bɔ k'a yira an na k'a fɔ ko Dr Kalilu Dunbiya vraiment ko olu ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a sen tɛ foyi la a nɔ tɛ foyi la waliya jugu la ka ɲɛsin jamana in ma o hukumu kɔnɔna la ko a ka taga a ka so k'a yamaruyala a ka liberté dira a ma a ka taga a ka so donc o de kɔfɛ an y'a ye n'o ye procureur général ye k'o ye appel kɛ ko Dr Kalilu Dunbiya bilali ko ale ma jɛn n'a ye donc o hukumu kɔnɔna la an nana bi wulada in na ka na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen bɔ a kalama Dr Kalilu Dunbiya a kun nɔ minɛli min kɛra ka yira jama la k'a fɔ ko foyi ma ye Dr Kalilu Dunbiya nɔ la k'a ka taa ka so o bɛɛ n'a ta jamana ɲɛmɔgɔw u ma se k'a bila ka taa ka so fɔlɔ donc an b'a ɲini autorité fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ an ka laadalatigiw fɛ jeunesse fɛ Dr Kalilu Dunbiya mɔgɔ dɔnnin tɛ jamana in kɔnɔ k'a ɲini bɛɛ fɛ u ka fara an kan an bɛ se ka autorité deli cogo min na Dr Kalilu Dunbiya a bɛ se k'a ka liberté sɔrɔ cogo min na ka taa ka denbaya la famille mago b'a la a denw mago bɛ a la a bangebagaw mago bɛ a la a teriw mago bɛ a la jamana mago b'a la nin wagati in na et puis jamana mago bɛ bɛn ani keleya an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana mago bɛ o la nin wagati in na. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Saliya Mariko ni tun ale ka ɲi u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ye Ala k'o sabati an ka jamana basigi lafiya ko an bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ Gawo mara e ka dɔn bi bi in na ko sɔɔni sira bɛna ɲini ka tigɛ ka bɔ Gawo ani Mali yɔrɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɛbɛn ka gɛlɛya juguw ye ani gɛlɛya minnu bɛ bi mara caman bɔli ko kumaw la Gawo marabolo kɔnɔ na Gawuka minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ bɔra Gawo olu ye fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ye o kumatigi maa min ye Sedina Umaru Mayiga don ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An sigira kun saba de la kun fɔlɔ ni ye a dɔgɔkun 7 bɛna daminɛ tɛnɛ nata k'i to Seware k'i bɛ taa Gawo ou bien k'i bɛ taa Tɔnbɔkutu i tɛ se ka taa sira fɛ sira kɛlen don ka bloquer ka daminɛ Douentza ka taga donc o ye an bɔkun fɔlɔ ye bɔkun filanan aw bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ an ka autorité kɛlen don ka disposition minnu ta découpage sira fɛ min kɛlen don ka région kuraw sigi ka cercle kuraw sigi donc fɛn min don an ma jɛn n'a ye an y'o kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ sabanan pour que maliyɛnw yɛrɛ ka se ka lakana ka se ka sigi cogo min maliyɛnw ka se ka circuler librement an bɔkun de ye fɛn saba in an tun bɛ jateminɛ na i tɛ se ka ni ko kɛra ni fɛn bɛ yen i tɛ wuli ka bɔ ka kuma ten i bɛ ɲininiw kɛ fɔlɔ ka taa terrain kan aw yɛrɛ y'a ye kɔrɔfɔ kɔnɔna la témoignage dɔw kɛra c'est-à-dire olu information de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ min bɛ yen d'abord terrain kan maintenant minnu kan ka baara kɛ ka mɔgɔw lakana kun min na u ma se ka kɛ ou bien mun de bɛ yen donc an y'olu de kɔnɔ
o don avec clé sababo an bɔra PM fi premier ministre yɛrɛ fi k'a ɲininka mun de bɛ yen mun na hali bi ko in bɛ yen nɔ donc wagati min an bɔra fɛ an y'an ka fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an y'a fɔ maintenant il faut k'an ka bɔ ka dénonciation kɛ parce que a bɛ ka taa taabolo min kan c'est à dire a man kan donc o de y'a to an ye temps nin ta parce que i tɛ wuli ten dɔrɔn parce que ko kɛra. An balodan k'a fɔ ni tun ye Seyida Umaru Mayiga ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye jɛkulu min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu bɛ wele ko EJ o tɛ dɔ yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ba kɛ kalata sariyaw ka se ka ɲɛfɔli k'a la ka jamanadenw ni k'olu bila faamuyali minɛ kɔnɔ na ko la ani maaw bɛ ka fɛn dama minnu bɛ yen ni maaw bɛ k'o dɔw ta k'o kɛ hakililaw ye k'olu fɔ k'a sɔrɔ olu tɛ ko kɔnɔ na ka se k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn ni ka jaabi da k'o kan o kɛra ka dɔn k'a fɔ kuma lase y'u fɛ min ka dɔn k'a fɔ surasi minnu b'an kunna bi dɔw k'a yɛrɛ k'a fɔ u yalima u bɛna kɛ maabɔ ye kalata nataw walima u tɛna kɛ maabɔ ye o kuma minnu bɛ senna bi ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ka ɲɛsin u ma a kumatigi ye maa min ye Segu Tarawele don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka Segu lamɛn. Electoral nin ti dɔwɛrɛ ye sariya gafe de don gafe min bɛna na an ka élection bɛɛ lajɛlen organiser o élection organiseli kɔnɔna na a yera k'a fɔ gafe minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ ka élection tun bɛ ka kɛ n'u ye a nana ye ko insuffisance caman tun b'a la a fana kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye an ni ɲɔgɔn cɛla la o de hakilila nana n'a ye a nana yira k'a fɔ ko ka sariya kelen sigi sariya min bɛ élection bɛɛ organiser de bout en bout o tuma o de sigira n'o ye EJ ye o sariya min sigira an nana ka na o sariya kɔnɔ ko de fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛfɔ an balimaw ye u ma minnu faamuya n'anw b'olu dɔn a kɔnɔna na an nana ka n'olu fɔ loi électorale m'a fɔ ko colonel duuru ninnu k'u bɛ se ka na kalafili la loi électorale m'o fɔ loi électorale ko n'i ye sɔrɔdasi ye n'i b'a fɛ ka kɛ candidat ye présidentielle la présidentielle la n'i b'a fɛ ka kɛ candidat ye i k'i ka duloki bɔ kalo 4 sani élection présidentielle se loi o de maintenant ni loi ko n'i ye sɔrɔdasi ye sɔrɔdasi dan tɛ colonel duuru in ye kelen a filanan ye min ye sɔrɔdasiw maliyɛnw de don komi anw ye maliyɛn cogo min mais sariya ko de n'i b'a fɛ k'i ka malidenya kɛ ka na ka présidence ɲini ka kɛ président ye e k'i ye sɔrɔdasi ye i k'i ka sɔrɔdasi tenni bɔ k'a bila kalo 4 sani élection présidentielle maintenant interprétation na o min fɔra mɔgɔ ma mɔgɔ wɛrɛ ye ni colonel duuru in tɛ o mais Mali sɔrɔdasi dan tɛ colonel duuru in ye o sɔrɔdasi caman tɛ Mali la yan colonel duuru ninnu fana ye maliyɛnw de ye komi anw tɔw ye maliyɛnw ye cogoya min mais colonel duuru nin m'a fɔ mɔgɔ si ye tile kelen k'u b'a fɛ ka kɛ candidat ye u m'o fɔ an ye fɔlɔ an m'o mɛn mais a fɔra sariya de ko ten ni sɔrɔdasi b'a fɛ ka kɛ candidat ye a k'a ka guloki bɔ k'a bila kalo 4 sani élection cɛ maintenant ni sɔrɔdasi min b'a fɛ ka kɛ candidat ye i ka guloki bɔ i ka na. An balodan k'a fɔ ni tun ye Segu Tarawele ni tun y'o kan ye ale kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka di Mali la Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ kalanso minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ wele ko technolab olu ka wulikajɔw kɛra u ka kulu 22 olu bɔra an balodan k'a fɔ min ye kalan baaraw bannen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɔli kɛra nisɔndiyakoba ye ka ko yɛrɛ ka se ka ko ɲɛmaya ta ka denbaya ta k'o di maa min ma o kɛra Bugunikaw ka gouverneur ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ général Keba Sangare a kɛnɛ kan min ye kalanso yɛrɛ ɲɛmaaba min b'a la n'i y'a sɔrɔ ye Dawuda ye ale y'a ka nisɔndiya yira kulu ninnu bɔli la an ka Dawuda Jakite an ka lamɛn. San o san an bɛ ni ko min ko bi de ɲina san dama in t'a la tiɲɛ san o san an bɛ diplôme di minnu ka kalan banna k'a jira u la k'a fɔ ka dugawu k'u ye ensuite ka mɔgɔ fana wele mun bɛ se ka diplôme dili ɲɛmaaya parce que an t'a kɛ mɔgɔ a bɛ kɛ maa ye min jama bɛ se k'i ɲɛjɔ mɔgɔ min na mun taasira ka ɲi mun fana valeur bɛ mun na ladiriya ni baara kɔnɔna la donc ɲinan ta tun ye 22e ye n'o ye 22nan remise diplôme dili ye o ɲama o bonya tun kalifalen don général Keba Sangare la mun ye Buguni gouverneur ye a ma d'a ma parce que militaire dɔrɔn don a dira ma parce que baara kɔnɔna la a y'a jira a kɛra militaire ye a kɛra gouverneur ye je pense que jigi sigiyɔrɔ caman sɔrɔla ale la mun fana bɛ fara o kan fana an ka école kɔrɔ don donc o de bɛɛ la nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ka nin ko ɲɛmɔgɔya ta ne yɛrɛ ye kalanso ɲɛmaa ye nisɔndiyalen don parce que mɔgɔ n'a bɔra an fɛ caman b'u la minnu sera ka baara sɔrɔ yɛrɛ ye aw yɛrɛ y'a ye kɛnɛ in kan dɔw yɛrɛ la minnu kɛra fonction publique concours premier ye je pense o bɛ mɔgɔ nisɔndiya. An balodan k'a fɔ kalanso ɲɛmaa ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ a jala talen tun bɛ ni k'a da maa min kan n'i y'a sɔrɔ denbajala tun b'ale yɛrɛ bolo n'o tun ye ka dɔn k'a fɔ général Keba Sangare Bugunikaw ka gouverneur ale yɛrɛ kuma ta a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan nisɔndiyala o filɛ. Konko bɛ taga dɔnniya de kan ka kɛ ni dɔnniya t'i la ko la i tɛ ɲɛ sɔrɔ ko la bi bi in na jamana bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko ni école nin ne yɛrɛ bɛ se k'a saratuya mun na parce que 98 a daminɛ kuma ne taara tuma min na ka école nin ye mɔgɔ caman yɛrɛ tun tɛ sɔn ka don a la ne ye n ka madamu don a la ne yɛrɛ tilala ka don a la san 20 ni kɔkɔ o y'a to an yɛrɛ y'a dɔn
kalan kɔfɛ k'a fɔ badenya ni jɔyɔrɔ mun bɛ école de la bi denmisɛnninw minnu bɔra sisan n'u ka diplôme ye an yɛrɛ ye k'a fɔ concours de la fonction publique mun kɛra premier bɔra u ka école de la an tɛ école la gosi mais ni école mun ɲɛna fana an k'o fɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ bibi in na damun don et puis an b'a fɔ denmisɛnninw k'u cɛsiri parce que jamana in tɛ taa foyi kɔ kalan kɔ. An baladan k'a fɔ ni tun ye Bugunikaw ka gouverneur la n'i y'a sɔrɔ général Keba Sangare ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na yarabi ala ɲini fɛn ala k'a don sɔrɔli da fɛ n'an bɔra ye. An baladan k'a fɔ bi mankan dɔ n'i y'a sɔrɔ o kɔni bɛ senna nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Tabakɔrɔ Cité o yɔrɔw la o kɔni kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama-sama ye dugukoloko mankan don maa minnu b'a yɔrɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ fɛn min sara jamana ye nka ko kiri b'olu ni maa dɔ cɛ n'i y'a sɔrɔ olu taama olu yɛrɛ ka fɔ la ka taa waleya ta ni ka ɲɛ sɔrɔ ma ka se jira olu la k'a kɔni kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn sanga ni waati bɛɛ taa ni ka segin a kɛlen bɛ furujugu a tɛ sa kunkan kuma tɛ ban ni wulikɛjɔ ma kɛ k'a dɔ bɛ dɔ la k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya ye dɛ a maaw b'u ka sira di an k'u lamɛn. Ne Muntaka Baye, président de la coordination des associations pour le développement de la cité, du village de Tabakoro et du Garbat. En cas vocation est mise, qu'à cité moro protéger ou qu'à intérêt ou défendre. En belle location vente de colon. Brûler donana, en bas ça faut qu'à ban ou bien qu'à titre foncier takadine. Donc pour l'instant, on peut titre global que l'indéka. Mais kalo ni cité nous be minado gouvernement kou milliards d'euros. Ni moko kakanga bonya, anga kanga bonya parce que bureau tali mangela sara de kagale. Donc amma bonya soro an sigira santani ko ni moko borani titrier kana qu'il est fort. Hay ni sariya nana kaka minanw cɛ ka taa a bɛ bɔ kɔfɛ tuguni ka na ni minɛn wɛrɛw ye ka baara continuer n y'a fɔ faamaw ɲɛna n y'a fɔ procureur ɲɛna n ko u nana minɛnw cɛ ka taa n'a ye urbanisme nana ka na a ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye nka filɛ na a ma baara lajɔ an denw bɛ ballon ta yan an ka saya bi kɛ yan an ka denkudiw bi kɛ yan mawuludi kɛnɛ di yan ɲɛ mais a filɛ ka yɔrɔ bɛɛ occupé ko fanga b'ale la effectivement moi je crois fanga b'a la parce que a bɛ loi sanfɛ ni loi y'i ka baara lajɔ ka taa n'i ka minɛnw ye e seginna ka baara wɛrɛ minɛn wɛrɛw dati ka baara kɛ c'est que o tigi a bolo dalen bɛ fɛn kan dɛ. Madame Safiatou Dramé, je suis habitant de la tête de Bougou. En dessous kami kami nenedu. Anti nisonja keneka, anti hera keneka. Mambi ambe dessous kami kami kenedeka. Nango kambe kuma dron, ndibe tika bwanya na parce tellement que harama don tonelo ro mali kono. Dugukolo ko ya sababu yayi. Chadore na rabia anga dugukolo kanya. Ko shisho technology. Anana ka bianga dugukolo kanya. Anana don fo nan topographie yo kabe na suma. Atete bugu dutiki be bora. Akara chientai. Ay do mina ka tout enfermé. Depuis lors, ni mo ko kibe kuma kibe idama ni dugukolo ngo kuma la dron. Abeta fala ja gendarmerie no fekana nay. Ubini tika tani ka ti enfermé. Les gens ont eu peur, ou reclera, ou srananye. Parce que gendarmerie ba bolo, justice ba bolo. Donc abi mina biti duma. Tant que ma fo ki se mora dugukolo ko la, ite bla. Ni malite. Aw ya ye ko titre foncier bi titre foncier kono. Aw yo ni, an location de baidi. Ambe ande ambassadeur wa machidi. O machidi se tugodi ka tadi mo hore matuguni ko kana anga yoro be contre ni ko yi. Hali finya don ta tambulo. Dem se nga tlonga ro tambulo, e ko so tambulo fo tambulo. Kamba siki ko fle. O sika nya tugodi. So munum bambolo c'est de rentrer à coucher, des chambres salon. Du kana ni espace te fo bo. Fo ni yere modification kala wasa ni ka dem ka sika kwa kono. Mais espace munum bambolo, opta tu kapto di mo hore ma ko mo hore ko occupé. Kanga siki ko fle. Pourquoi? Fait mercredi passé, anana kana brigade de gosi. Tabanga ro jo. Anga mo ko bora ka weleli ke. O marché wele. O marché de ribandisi mo ko bla. Kana ka minauta. Aka minauta len ko fe. Atla tumba singa na. Ko aka mo ka continue ka barake. Anga tia bora tukuni ko sika ke. Ko no ototo ko ra jo ka be jo. O mi kara atra fra de gendarmerie mo fekana na. Fra gendarmerie na ni marfai. Kata donner ka force so kono. Ni machine ni ka o ne te malfarai. Parce que ko nguna. Ko asimi goita ka wuli ka jo ajoro la. Ko so ko du ko kele. Abe jugani nord kele. Du ko kele, abe jugani centre kele, abe jugani seko kele. Parce que sigi nyawo kale nyana. Kana bika kika janoe. Atake tuni malansa kana. Amaloran ka fo ni tuye mado kanye. Mi ka do ka fo yoro ina. Ambe dugo ke. Fenfen beni kelenga ye. Ala ko sabati anga jamana kono. Basikin lafia antaka bidi nyoma sira sira fe. Ose masara mali ala kamblo sira kan. Nambora ye. Selibi gase na frako seliba. Oye lahia seldi. No kwa mbise. Iba soro demsa mbisi du chaman kona na. Karsa unta nana. Ba na ona babi flede. Yalma abina ni munjuru babulu kana. Wa ina na ye. Udo bala. Abitlaka lajede. Kafoko yali batani. Angre da fela. Joni ndabe joni tanye. Wa ubela yele la minga juna be. Doka na dama. La yakwani. Ukwani geleme gele abai. Ambe wati mineko bi. Mafofa mbe fuwa kwa ka noko ko. Jamana bika wuli kaja ukala la yama noko de. Gele ya de dan. Atika soro. Wa mini mimbiye. Ikado na fulu kacha. Warte maubulu. Akelembe. Usoko kwa ninsebe koro fasaleme wa muru ire dakaku. Siriki kulubali. Ale wula ka do suku kona na ka sakatiki do. Gela mbe sakakula ka nyiningali ke. Siriki kulubali shira munusoro. Anga daulame. Sama Ousmane Diallo abone ka bara saka ko de saka awana ko nyina de saka balo ka gele ko chaman do de farala ka
foyi ma nɔgɔ ɲinɛ ninnu bɛ taa fo 35 la dɔw bɔ ɲɛfɛ dɔw bɔ duguma sɔrɔ cogo dɔrɔn de don a dɔw bɛ 20 ni dɔɔni dɔw bɛ 30 ni dɔɔni dɔw bɛ taa fo 38 la prix kelen t'a la quoi est-ce que 1000 saga b'a la bon 1000 saga a ka dɔgɔ dɛ n'a jirili la fana i b'a dɔn a ka dɔgɔ yɛrɛ de saga a bɛ kɛ saga fitinin saga den dɔrɔn ti bonya a tɛ mɔgɔ ɲɛ fa saga dumuni gɛlɛyara an fana an tɔ sɔrɔ nɔgɔya la saga fana n'i ma sɔrɔ nɔgɔya i bɛ se ka fɛrɛ nɔgɔya nɔ an tɔ sɔrɔ nɔgɔya la an bɛ taa san yɔrɔ min na a ka gɛlɛ saga dumuni gɛlɛyara wajibi saga bɛ gɛlɛya o wajibi ne tɔgɔ Musa Kurumaga ne bɛna saga san na a ma nɔgɔ baga siɲɛ se ka san nin filɛ 4000 nin tɛ bɔ bilen saga a bɛna kɛ 35 sa o ma sɔn fo 4000 plus 500 de bɔ a la sagatigi nin fana dun n'o ko seli tɛ tɛmɛ saga ko ma nɔgɔ walahi saga gɛlɛyara an fantan ala de b'a nɔgɔya n'u ma fɛrɛ k'a la bɛɛ ka dɔ sara la o de ka fisa dɛ an yɛrɛ dama de ka jugu ɲɔgɔn ma fo k'a dama denba ne ka nin saga in wa an b'a tɛrɛmɛ 30 wantan saga tɛ yan i ka saga nɔgɔma prix joli 18 a bɛ se ka taa o la de ka yɛlɛ sanfɛ fo 40 ɲɔgɔn na wali 50 o de ye nɔgɔma ye koyi e m'a mɛn ɲina nara mara in na ko wotoro sarton kelen wa 15 saga feerelaw o tɛ ka sagaw gɛlɛya dɛ sabula n'i y'a jate minɛ ni tilema sera minnu fana yɛrɛ minnu bɛ ka baga dumuni feere olu de bɛ ka bagaw gɛlɛya sabula ni dumuni ko ma nɔgɔya saga tɛ se ka nɔgɔya an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Siri Kulubali kɛrɛnkɛrɛnnena saga feerelaw ni sagasɛnnaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛ fɔ anw na wasa don jɛgɛjala la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ sagako ala ka nɔgɔya n'o tɛ gɛlɛya dan don ala ka seli k'a ɲuman tɛmɛ lahiya saga yɛrɛ mun de fɔra la sariya fɛ alimami Sɛki Ismail Tangara ka bɔ Ɲamakɔrɔ ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mun kosɔn laya kan ka faga an y'o de fɔ k'a fɔ laya ye bi faga saraka de kama wala saraka de don e min b'a faga a bi don i ni diɲɛ balawu cɛ yɔrɔ an y'o fɔ ka tɛmɛ wa ala kɛra ka sɔnna fana labatoli de don saga min n'a sɔrɔ a dafalen don wala saga min n'a dafalen don fiɲɛ t'a fan si fɛ ɲɛ kelen tɛ segilen tɛ defuti saga min na o de kan ka faga a ka saga dafalen wala o de ka ɲi kosɛbɛ ni a se ma kɛ mɔgɔ min ye ka a faga fana diyagoya tɛ fana i k'a fa ka taa juru ta ka laya faga ala ma o ye ni mɔgɔ si fɛ ala kɛra y'a fɔ de n'a sɛbɛn mɔgɔ min ye ni barokɛla ka wa n'a a se b'i ye i ka a faga o de ka ɲi laya faga a sirilen tɛ n furula biɲɛ ma furu maa ni i barokɛla i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye laya kɔni n'a se b'i ye i kan ka faga wa laya faga nafa ye jumɛn ye saraka de don wala saraka de don a ka ɲi kosɛbɛ parce que fɛn o fɛn n'a bɛ don saraka babu kɔnɔ i ka dɔn adamaden yɛrɛ ka hɛrɛ de bɛ o la donc laya fagali a nafa o ye saraka ye ala kɛra dogo a ka hadisa la k'a fɔ ko saraka bɛ don maa ni balo 70 de cɛ donc ni laya kɛra saraka ye o kɔrɔ b'a jira ko laya bɛna don e ni balo 70 de cɛ n'i ye o ta k'o lajɛ i b'a ye laya fagali hali n'a danno ma o ka ɲi kosɛbɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye alimami Sɛki Ismail Tangara ye ka bɔ Ɲamakɔrɔ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ n'a ma nɔgɔya ɲini a delila ka nɔgɔya walima i ka dɔn ni ala sɔnna ma ɲinɛn kɔfɛ a se masara ma a bɛ nɔgɔya ala ka nɔgɔya lahiya k'olu sɔrɔ ka seli k'a tɛmɛ ko ɲuman yiran kelen na bala lajɛlen la n'an bɔra ye chronogramme min bɔra ka di o baara min kɛra yalima mun de don Bugunikaw fɛ Musa Kone n'i y'a sɔrɔ o y'i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan Musa ale yɛrɛ bɛ hakilila di a ko kan an ka lamɛn. E tɔgɔ ye Musa Kone mɔgɔ caman bɛ n dɔn Hɛrɛmakɔnɔ Musa Kone la n ye conseiller Buguni mairie la commission domaniale la chronogramme min dilen filɛ élection ko kan a diyara an ye k'a bɛn an ma sinon hakilina min tun bɛ anw yɛrɛ la o tɛ nin ye komi politique mɔgɔw ka kuma caya la CEDEAO ka kuma caya la fɔ transition ka chronogramme dɔ di min bɛ faamu est-ce que u tɛ fɛ ka to fanga la u ye waati dɔ di an bɛ sigi ka politique mɔgɔw de lajɛ sisan ka politique mɔgɔw fana lamɛn o ni yɛrɛ politique mɔgɔ ye nka min kun ka di anw yɛrɛ ye ni nin bɛɛ ye o ye jamana ka basigi fɔlɔ an ka taa élection na nka ni jamana ka basigili n'a bɛ dɔw degun CEDEAO bɛ ka Faransi de ka baara kɛ an bɛ se k'a fɔ CEDEAO tɛ yen UEMOA tɛ yen komi jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi u bɛ position min na u tɛ ka Faransi ka waleya kɛ u bɛ fɛn fɛn kɛla ani Faransi ka hakilina tɛ taa o de kama Faransi bɛ pression kɛ CEDEAO kan nka chronogramme min dilen filɛ an bɛ min de ɲini politiciens fɛ n'a tɔ nana to kalo 1 kalo 2 kalo 3 ye politiciens bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ minnu bɛ bɔ k'a fɔ k'u ma labɛn o tɛna kɛ Asimi kumakan ye o tɛna kɛ Sugɛli kumakan ye a bɛna bɔ politicien kelen ninnu da k'u ma labɛn fɔlɔ parce que u sera di cogo de la ka maire sigi fɔlɔ bila ɲɛfɛ n'o kɛla bɛɛ bɛ t'i fanga la ka tila ka député sigi da o kan président sigi mana taa kɛ k'a laban